fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 .
Araba février kalo tile 18 san 2026 sunkalo tile fɔlɔ Mali kɔnɔna na jani ale sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani minnu sɔgɔlen don a la a bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma fala sɔgɔmada in na an bɛna n'an da don sunkaloba ko kuma na kuma tɛ a daminɛ kɛra ni fɔnkɔɲɔgɔn damadɔni ye Bamakɔ yan ka kɛ ni kalo ko ye hali bi an na dɔ fɔ o la min ye kayikaw fɛ yen jabɛtitɔw ka bilasirali kuma fɔ olu ɲɛna tomiyankaw olu tun bɛ sigi ka fɔla baara dɔ n'o ye san 4 kɛ u fɛ o kuncɛli baaraw kayi halisa min ye tapa n'a ka maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da min ye dɔrɔgu ale birikiden 151 kan maaw bolo maa minnu kɛlen don dɔrɔgu feerelanganaw ye Bamakɔ yan ko Siraba ka kasara k'a caya kun ye mun ye an ka pont sanfɛ fala ye Panama ale wulila k'i jɔ yaasa mototigi minnu tɛ boli ka sira fɛ k'olu caman salo Premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la sa min ye Dr Abdoulaye Mayiga ye général de division ale ye Union européenne maaw bisimila u ka lasigiden bɛ an fɛ yan Bamakɔ tutigɛbaw n'o ye dubaw ye olu ka ɲɛmaakura n'o ye jamanatigi ye Titi Ɲare ale ye sen bɔ a kɔrɔ kɔnɔ ka taa Premier ministre fɛ yen min ye bɛnkan min kɛra an ka jamana kɔnɔ ani lasiri min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra ANR ye o lawaleyali jɛkulu fana Premier ministre olu fana bisimila sɔɔni an bɛna n'an da don nin bɛɛ la farikolo ɲɛnajɛ fala ye Sadu Malien ko ani Mamelodi Sundowns de bɛnna i bɛ Sundowns kɔrɔ dɔn wa tile bin an tɛna tile bin n'olu ye kuma tɛ sunkalo in na an na tile bin n'olu ye ko mun yɛrɛ ko k'u tɔgɔ ye ko Mamelodi ka tile binw anw ye jɛmannakaw ye fala ye n y'a sɔrɔ Nabi Tarawele la ko anw bɛɛ jɛmanw ye ko ja ko anw ye jɛman dogolenw ye Nabi jɛman tɛ se ka dogo n'i ye cɛsurun dɔ cɛjan ɲɛfɛ a b'i ye n'i ye cɛsurun dɔ a ɲɛfɛ a b'i ye cɛsurun de ta ye problème ye maa surun k'u ka hakɛ to bi sɔgɔmada na nin y'an don ye Fala i Keyita sunkalo tile fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a timɛ ko ɲuman n'a musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ŋaniya de don Fala ye sunkalo ŋaniya de don Ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen sɔgɔma in na an bɛ sunkalo tile fɔlɔ la san 2026 février kalo tile 18 nansara jate la bi ye farafin kalo ale tile 9nan don fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ yan Fala ye sunkalo ale bɛ maa minnu ka hukumu kɔnɔna na o ye silamɛ diinɛ maaw ye n'a ka di ye a fɔ Mamadu diinɛ maaw Fala ye nin bɛɛ bi bɛn olu ko u ka taabolo la Fala ye nduloma belebeleba 5 diinɛ sigilen don o kan an ka jamana kɔnɔ ani fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye silamɛ diinɛ ye a fɔlɔ ye min ye o ye sahada ye min ye jabaru masa k'a ka kelenbantiya k'o dɔn Mahamadu Rasulullahi k'ale dɔn a ka ciden ye min bɛ se ka maaw lakunun cogo min ka taa ɲuman sira fɛ a filanan Fala ye n'o ye silamɛya ye ale jɔsen filanan o ye ka seli u b'a fɔ ma ko salat min ye a sabanan o ye ka jaga bɔ Fala ye ni se b'i ye i ma wari min mara san kɔnɔ dɔ bɛ ta o la i ka maralen k'o kɛ ka yatimɛw ni fantanw k'olu ɲɛji cɛ min ye a 4nan ye a bɛ fɔ o de ma ko sawumu n'o ye sunkalo ye Fala ye ale de ye a jɔsen 4nan ye a 5nan silamɛya jɔsen 5nan Fala ye o ye hijita ye n'a se b'i ye silamɛya fɛn si tɛ min ye jagoya ye hali sun n'a fanga b'i la n'a se b'i ye i bɛ sun n'i tɛ se Fala ye i b'a to yen n'i bananen fana o fana taabolo bɛ yen wa ɲɛfɔli kɛlen don fana sun yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen n'a bato kɛcogo bɛɛ lajɛlen na kunun ko yan an bɛɛ lajɛlen anw bɛ kaloko kuma na Fala ye an y'an to la an ye Haut Conseil maaw wele u ko anw ma ko min ye bi n'o ye bi tarata in ye Fala araba in ye ko ni Ala sɔnna a ma ko jɛkulu min kan ka kalo ye k'olu bɛ sigi ko ka kalo ɲini kɛ k'an bɛ se k'o fɔ Fala ye anw y'o fɔ k'o sɛbɛn an dalen an da kuma min
an ka telefoni kɛra k'a ti jɔ koyi kuma min fɔ a ko bɛ cogo di min b'i ka page sanfɛ a ko bɛ cogo di n ko mun kɛra k'a fɔra ko kalo yera dɛ fala an wulila k'an jɔ an fana ye weleli kɛ u ko an ma ko kalo yera k'o ye tiɲɛ ye ko nka ko fili yera baara la fala ye n'o tɛ minisiri min bɛ mara kama wale hukumu kɔnɔna fala ye directeur min bɛ yen ale yɛrɛ tun ye bataki bɔ k'a ɲini préfet ni sous-préfet ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan sigi sen kan yaasa kalo ɲinini baara bɛ se ka kɛ bi nka an bɛ taa minisiriso min bɛ diinɛ ni bato ani an ka laadaw timɛli kunna fala ye maa min bɛ yen n'a yɛrɛ bɛ diinɛ ni bato kunna n'o ye Gawusu ye an bɛ taa ka taa ale lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko sɔrɔ min ye Gawusu Keyita ye ale ye min fɔ Radio Mali la ka kɛɲɛ ni u ka lajɛ ye an k'o lamɛn. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ambe an filaba bɛɛ lajɛlen fo ni waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Musa Baba, an sera yan an ma se yan basi la kaloko lahalaya dɔn. I n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kalo o kalo commission bɛ sigi ka kalo ɲini ni kalo yera kibaruya bɛ di. N'i ye anw ka jate ta k'a lajɛ an ka kalo an bɛ kalo tile 28 de la bi. Donc sini de commission y'a décidé parce que an ka tile 29 ye sini de k'an bɛ sigi. Mais hadamaden baara de don ko bɛ Ala de bolo. Donc an b'o de hukumu kɔnɔna la an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko kalo yera Gawo a yera Jene mara la. Donc gouverneur ye an y'a ɲini gouverneur fɛ ni a yera o kuma la u ka sɛbɛn ci an ma min bɛ danganiya k'a fɔ k'a yera. O sɛbɛn cira an ma mɔgɔ 5 de y'a ye a mɔgɔ 5 bɛɛ tɔgɔ bɛ yan. O de hukumu na an ka komi région laban min tɛmɛra an y'a yira k'a fɔ ni kalo yera hadamaden baara de don an ka wuli ka na an kana kibaruya di alisilamɛw ma. O de y'an nakun ye ka na kibaruya di alisilamɛw ma. Ministre ka cikan don ko ka da alimali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛli ye. Sɛgɛsɛgɛli min bɔra ale ka jɛkulu yɔrɔ la n'o ye commission nationale d'observation du croissant linéaire ye ko a yɛrɛ la bi mardi février kalo tile 17 san 2026 la ko kalo yera Mali fan caman. O de hukumu kɔnɔna la ko k'a da alisilamɛw tulo kan an bɛ kalo min kɔnɔna n'o ye sunkalo ye ko a bɛ daminɛ an fɛ Mali kɔnɔ sini araba kalo tile 18 février kalo san 2026. Donc an nakun ye ka na kibaruya da alisilamɛw tulo kan. Inshallah. Waati min o y'a sɔrɔ su kɔrɔbayara kosɛbɛ maa caman kun y'i da k'a fɔ ko sini ko sun tɛ yen maaw hakilila tigɛlen a ko ferekete yɛlɛmana n b'a dɔn bi k'a fɔ maa caman ma sun nka degun bɔra yɔrɔ jumɛn fala ye sunkaloma kɔnɔ jateli fili yera ye de sabula don min fɔra k'o ye sunkaloma kɔnɔ ye daminɛ don ye o de tun t'a don ye o fana la sa yaasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ o ko fana na fala ye Yusu Bagayogo ale ye diinɛ maaba ye a fana bɛ commission in kɔnɔna na kununko sɔrɔ a ye min ɲɛfɔ télévision so la ka kɛ n'u ka baara kɛcogo ye an ka jɛ ka Yusu Bagayogo ale fana ka laseliw lamɛn. Ustaz Musa, an bɛ fo ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. An ka directeur national y'a fɔ cogoya min na ni ale y'an ka commission président ye. Baara nin ye adamaden baara de ye. Adamaden bɛ baara kɛ ka da i danyɔrɔ de la. Musa, commission nationale bɛ yen ale sigilen bɛ ka kunnafoniw de fara ɲɔgɔn kan. Commission régionale bɛ yen, commission locale bɛ yen. Nin bɛɛ lajɛlen ye commission nationale ka baarakɛminɛnw de ka jigin fo ka taa communes na. Olu minnu fana sigilen bɛ ka jamanadenw silamɛw de ka kunnafoniw makɔnɔ. Silamɛw de bɛ kalo ɲini misiri kɔnɔnaw la, sokɔnɔnaw la, zawiya kɔnɔnaw la, bɔlɔn kɔnɔnaw la. Silamɛw bɛ kunnafoni ɲini k'a lase commission locale ma commune kɔnɔ, k'a lase commission régionale ma fo k'a lase commission nationale ma. Wala an b'an sigi de ka kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a sɛgɛsɛgɛ ka kunnafoni di.
jamana da i komi a fɔra aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ ko kalo bɛ ɲini tile 29 de la o ye kira ka laɲini o ye kira ka yamaruyakanw ye commission fana ka sigi bɛɛ bɛ kɛ kalo tile 29 de la kunnafoni bɛ di bɛɛ ma k'a fɔ ko sigi bɛ yen n'a ye kunnafoni sɔrɔ a y'a lase ni a ɲaɲina Mali cercle fan bɛɛ la commune fan bɛɛ la commission bɛ sigi yɔrɔ min na préfetw bɛ yen sous préfetw bɛ yen maires bɛ yen gouverneurs bɛ yen olu bɛɛ bɛ ka commission dɔw de diriger fo ka taa dugumala la Musa commission nationale b'i sigi k'olu ka kunnafoniw de makɔnɔ fo 22h 23h fanga localité bɛɛ ka jaabi sɔrɔ u k'a fɔ k'a ma ye fan si walima an ka localité kelen t'a sɔrɔ min bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko kalo yera commission bɛ sɔrɔ ka déclaration officielle kɛ n'a ma ye fan si fɛ fo ka taa se 23h ma an ye localité bɛɛ ka commission ka jaabi sɔrɔ a bɛ wajibiya commission ka wagati ka o kunnafoni k'o kunnafoni di ko officialiser k'a fɔ ko kalo ma ye Mali fan si tile 29 na o la kalo bɛ dafa tile 30 la Musa o de kɛra sunkalo makɔnɔni na a nana sabati k'a fɔ kalo kun yera 29 na koyi mais commission locale minnu kun sigilen don mɔgɔ de ma sɔrɔ ye min bɛ kunnafoni lase olu ma olu ka remonter k'a lase sanfɛ n'o dun kɛra commission bɛ déclaration kɛ ni base jumɛn ye commission locale ye kunnafoni min di ko kalo ma ye fan si fɛ baara bɛ kɛ ni o de wala ni baara kɛra ni o ye sini de bɛ kɛ Mali ka tile 29 ye nka ja o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu kun y'a ye 29 tɛmɛlen na k'a fɔ ko kalo yera o le la ka kɛ dafa ye a kun kan ka sa siga de la mais comme an m'o kunnafoni sɔrɔ commission m'o kunnafoni sɔrɔ commission yi basé 30 de kan o de y'a to bi 28 a nana ye yɔrɔ dɔw la k'a fɔ ko kalo yera commission silamɛya batow la belebeleba dɔ de ye sunkalo ye o la an t'an kulonkɛw la cogoya si la hali n'o yera 2h du matin de commission bɛ wuli ka fara ɲɔgɔn kan kana kunnafoni di mɔgɔw ma officiellement pour que mɔgɔw ka se ka labɛn sabati ka bɛn sini su ma cogoya min na Musa ni lahalaw de kɛra wa an b'a jigiya adamaden baara la ninnu tɛ ban la wa nin tɛ ko kura yɛrɛ fɛnɛ wa adamaden bɛɛ lajɛlen kan ka faamu ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ wa laɲini tɛ wa hali fili yɛrɛ tɛ défaut fɛnɛ tɛ koyi nka baara kɛcogo peut-être an kun mago b'a la ka remonter cogo min na information ma remonter ten o de nana an bila ni lahalaya kɔnɔ o la Musa ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an ka faamu ko ɲuman na k'a fɔ ko Ala ka batoba kalo dɔ de dayɛlɛ na silamɛw kan ka don a la ni nisɔndiya de ye an ka alimamuw an ka misiriwelaw kabiri ni wagati la diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka kunnafoni cari an ka misiriw yɛrɛ dabila kabi sisan ka micro dayɛlɛ kabiri sisan ka wele bila misiriw kɔnɔ ka mɔgɔw alerter k'a fɔ ko kalo yera walasa u ka se ka labɛnw sabati ka don sunkalo kɔnɔ cogoya min na